Tiye o tigi karamɔgɔ ye. O bamanankelenw olu de fana ko ni ko bɛ maa kalan min ye degun ye kalan caman de bɛ a kɔnɔ. Degun n'i ye k'a lakali fala ye o b'a sɔrɔ i bɛ lafiya de la. Bi sɔgɔmada in na bɔlɔlɔ siraw kan fala ye an ɲɛ bɛ ja dɔ la a bɛ ka tɛmɛ a bɛ ka taa ni ka segin Ɲorodi Sahel ja in bɔra ye. Maa minnu bɛ ja in ka fala ye u kulekan ye min ye a ye yafa anw ma a y'an mago to yaasa anw bɛ se cogo min na ka bɔ ka taa an dahirimɛ ɲini anw ye ɲorongaw ye an bɛ se cogo min na taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Ja kelen in kɔnɔna maa min bɛ ka kuma ni Dikolaka don a y'a ɲini fana k'u ka maa minnu minɛnen don k'u ka olu bila ko sabula min ye ɲorongaya ye k'o kɛlen don degun ye bi ale yɛrɛ ka fɔ la u ka maa 50 ɲɔgɔnna o de minɛnen don Bamajɔlen Jugawale kɛbaaw fɛ fala ye. Ja in fala ye a bɛ hakili jigin binu yɔrɔ la dɛ o ko Sagukaw fɛ yen. A bɛ hakili jigin Togo la lɛ Sagukaw fɛ yen. A bɛ hakili jigin Koro min ye an ka jamana Moti yanfan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Birikakaw olu fɛ yen fala ye. Waati min na su tɛ maaw ye tile tɛ u ye a bɛ hakili jigin maaw kulekan na ye. Fala ye kumakan in a bɛ fɛn min jigin kunkolo la fana kosɛbɛ o ye Tumutu ni Gawo Kidali ni Menaka waati min na Bamajɔlen Jugawale kɛbaaw sigilen don olu tɔn kan kuranko tɛ fɔ jiko tɛ fɔ degun foyi tɛ fɔ. Fala ye min ye kumakan in ye a bɛ miiri jigin Segukaw ka degun na Jenekaw ka degun Masina San kana se fo Timisa ale ni Majama ninnu bɛɛ lajɛlen ka degun ma fala ye. Ka bagan ye ka don i ka foro ɲɛlen na ka taa bɛɛ ɲimi k'a ban ta ye ka jaga minɛ i la jagoya la ka tila tuguni kana tasuma don i ka balo selen na maa minnu y'o kasi n'o ɲɛji n'o kɔnɔgan kɛ a bɛ hakili jigin olu la. Fala a bɛ miiri jigin jɔnniw fana na tuguni o ye Farabugukaw ye. Fala ye a bɛ hakili jigin maa ma i ye degun sɔrɔ i kulera i y'i bolo fila da i kun i ko wo in ba de fo ka taa se waati min ma fala ye min ye wolomasiri tabaw ye u ka baara bi senna u se u bɛ ka o kɛ nka anw ka jamana de ka bon ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn faamu degun ma kunni ka gɛlɛyaw sɔrɔ ka se ka u labɛn ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la an ka sigidaw n'an ka togodaw ni hinɛ ni bɛn ni kelenya min tun bɛ fala ye o de dɔgɔyara. N'o tɛ fɔlɔ anw ka jamana kun dɔnnen don ni min ye anw ka jamana yɛrɛ kun tamaseere ye min ye o ye cɛfarinya ye. Nka bi denmisɛnnin nciniw olu bɛ marifa ta ka yaala su ni tile u kɛlen don ka sira tigɛ bɛɛ lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini maa ti bɔ k'i kɔ a dɔw la fo n'a kɛra donsow ye ani wolomasiri tabaw. Degun yɛlɛmana degun sugu cayara i ni min bɛ si fala ye dugu maa jɛ o b'i fa i ni min bɛ taa sugu la o bɛ k'i kɔfɔbaa ye aw ni minnu bɛ don mɔbili kelen kɔnɔ olu de bɛ taa lakalili kɛ k'aw kofɔ maaw nata bonyana maaw yɛrɛ kɔni ko sa fɛn o fɛn n'olu b'o sɔrɔ wariko la u n'o kɛ o wariko kelen fala ye bi o de ye Bamako tajiko gɛlɛya o de ye Bamako bila sen sabara kɔnɔna na o de ye Bamako kɛ fɛn ye bi an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka tajiko gɛlɛya min kɛlen filɛ nin ye bi fala ye k'an ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ min ye an ka baara taabolo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen fɛ kalanko jiko min ye maaw ka da dumunikow ye duguw kɔnɔna na dugumisɛn fara duguba kan ka degun kɛ su ni tile bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ye fura tɛ ka sɔrɔ a la fala ye Bamako ta juguyaba o ye jɔnniw ye minnu bɛ yen u ti maloya u ti saamɛ u ti siran u ti jɔrɔ foyi la fo olu bɛ dɔ sɔrɔ fɛn min na hali n'a bɛ kɛ maaw su kan olu maaw fana ka ca bibiya fala ye. E bɛ se k'a jateminɛ cogo di waati min na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ maliyɛn yɛrɛ ti sɔn fɛn min ma tuma caman o ye ka taa makun kɛ ka magɛ kɛ ka sɔn k'i muɲu k'i jɔ arana fala ye ko ka fɛn sɔrɔ o ka dɔgɔ anw fɛ yan ni kɔnsɛri kɛyɔrɔw tɛ. Nka bi k'a ye k'a fɔ o jurujan bɛ ka kɛ tuma min na min ye maa dɔw ye olu y'o ta k'o kɛ sugu ye fala min ye maa dɔw ye mun yɛrɛ kɛlen don ka maaw kamana guwan o ye finitigi minnu b'a waleya la fala ye ka taji san ka na ni denmisɛnw ye olu kana aranw caya ka degun wuli yɔrɔ la k'o taji ta ka tila ka t'o feere 70,000 50 min ye 20 litiri budɔn ye fala ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin na o tuma na anw ka hinɛ taara min anw ka ɲɔgɔn dɛmɛ taara min
an ka faso kanu taara min anw ka danbe taara min kumasuli ko o tɛ foyi kɛ anw dɔw la tuguni wa maaw bɛ kɔlɔbɛ la maaw bɛ degun na fala ye hali minnu bɛ ka ja ninnu ta k'u bila bɔlɔlɔ sanfɛ ninnu maa ninnu u ka jugu ni ninnu ye jelikɛnɛ minsanw ye u tɛ hinɛ u tɛ tamaki wa min ka jugu a bɛɛ la fala ye o ye an ka sɔrɔdasi dɔw o ye an ka polisi dɔw o ye an ka finitigi dɔw olu donnen don ko in na maaw y'a kuma fɔ k'a fɔ file la k'a fɔ bala la ka kuma ka dɛsɛ bi na a yelen don k'a fɔ k'a dɔw yɛrɛ kɛra taji feerelaw ye fala ye ɲɛmaaw an bɛ min fɔ aw ye a ye fɛɛrɛ sigi finitigi o finitigi u ka taji ta yɔrɔ ka f'u ye n'o tɛ don dɔ la a bɛ kɛ ko ye an sigilen tɛ ni min ye ala k'a n'a cɛ janya an bɛ ka minnu ye fɛn min bɛ ka lakɔlɔsi i bɛ se ka na i finitigitɔ k'i ka moto fa hali n'i bɛ patrouille mobile la i bɛ se k'o fa nka bidɔn i somaw i limanaw fo ka t'e wasa tuma min ka bɛɛ jɔlen to arana fala ye dusukun tɛ kunberekun ye dɛ maaninfinw i bɛ k'a kɛ olu de la u bɛ se k'u muɲu waati bi an bɛ ka jɔrɔ mun na fala ye sunkalo bɛ ka gɛrɛ gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ wa baloko ta fan fɛ da dumuniko ta fan fɛ degun minnu filɛ nin ye taa ni ka segu bɛ ka gɛlɛya cogo min sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ cogo min fɛɛrɛ jumɛn bɛ gouvernement bolo k'o bɛɛ lajɛlen kunbɛn jagokɛlaw ka tɔn maaw u y'a yira n na k'a fɔ fala ye k'u miiri bɛ fɛn caman na min ye tajiko kuma bɛ sen na sunkalo labɛn fana baaraw bɛ sen na ko ni ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan don nataw la a kan ka ye ten sa dɛ n'o tɛ don o don a bɛ na i laban u b'a fɔ ko ba kɛra nkalontigɛla ye dɛ fala ye waati min na maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na waati min na maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don o kɛlen don dɔw bolo sugubulon ye wa min ye bolokɔni tamaseere bɛ ɲɛsin u ma u ka sira foyi t'a la a maloya t'u la a tamaki t'u la kamiyɔnba bolilaw olu bɛ taa degun kɛ ka taa nin ta ka na tasuma cɛla fala ye faali ni jenini ni kunnadali ni tɔgɔcɛn bɛɛ lajɛlen cɛla ka tila ka n'a ye ko dɔw b'o o sitɛriniw minɛ bamakɔ yan ka t'o kɛ fɛn wɛrɛw ye e m'a ye o don a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ yen ko ale ye taji litiri 200 fara ɲɔgɔn kan ka taa k'a ka taji dingɛ kɔnɔ a taara sɔrɔ sanji b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna taji in kun kan ka di maa minnu ma i b'o dɔn a teriw a balimaw a sigiɲɔgɔnw a kun tɛna feere teri fɔlɔ min nana ka n'i kunfa la o y'a sɔrɔ ji don 2,000 bɛɛ lajɛlen tiɲɛna e dun bɛ degun e bɛ taa degun de kɔnɔna na ka na ni e ye k'e ka na e ka fɛnw di mɔgɔw ma fala ye nin damandan min bɛ sen na gouvernement ko k'a bɛna fu siri o de la o de ye traçabilité in ye minɛ anw kɔni sigilen don k'u filɛ u k'u jija maliyɛnw muɲuna maliyɛnw sabalila gouvernement in yɛrɛ ye garizigɛ sɔrɔ jamana ɲɛmaa ninnu ye garizigɛ sɔrɔ fala ye bi na an ka jamanadenw u yɛrɛ de jɛra ni a ye k'a sababu kɛ mun na u ye fɛn caman fɔ olu waliyara k'a sababu kɛ mun na danaya b'u kan k'a sababu kɛ mun na n'u ye mun fɔ u b'a bɔ a sira fɛ wa sisan tajiko in na fala ye fɛɛrɛ ka tigɛ fɛɛrɛ min fana bɛna tigɛ a kana kɛ bi ni sini fɛɛrɛ ye dɛ waati kuntalajan fɛɛrɛw fana ka tigɛ parce que an ye min mɛn ko taji maa don bamako segu o fana o buguni o kɔlɔnjɛba o yɔrɔ tɔw o olu fɛn bɛ don bamako yan ko bamakɔkaw b'o bɛɛ lajɛlen ta ngulaki an tɔw sen t'a la moti kabi octobre kalo tile 2 citerne kelen ma don mɔpti segu bi min bɛ segu bi a tɛ se ka lakali nka nin bɛɛ ye min ye an k'an labɛn an k'an sigi ni gɛlɛya dɔ kun bɔra an k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ se min bɛ an ye k'a kunbɛn an k'o fana fɛɛrɛw tigɛ fala ye nin tɛ président ko ye koyi nin tɛ ministre ko ye dɛ nin b'an bɛɛ de da la minnu bɛ ka taama bi mɔgɔw bɛ k'u ta minnu bɛ ka fɛn kɛ u sen na mɔgɔw bɛ k'u ta min ye para jikɔrɔ ni musow ye fala ye an b'u fo kunun ni kunna sini u bɛ ka bɔ ka ji ta k'a di mɔgɔw ma u ka se k'u min dɔw fana bɛ yen surɔ u y'u ka mɔbiliw kɛ ka mɔgɔw ta ka se ka dɔw lase u seyɔrɔw la mototigiw caman bɛ k'o kɛ o dɛmɛ minnu bɛ sen na yaasa u ka sinsin yaasa u motow kana jɔ u ka taji dɔ ladon n'o tɛ chauffeur ye an wele ka min fɔ an ye fala ye citerne jɔlen don ka gouvernement ka yamaruya kɔnɔ bi Kajana citerne jɔlen don bi Kayi mara la ka gouvernement ka yamaruya kɔnɔ zewa bɛ ten cogo la an ka donda 4 bɛɛ lajɛlen mɔgɔw kɔni sigilen don
ka gouvernement de kono fɛrɛ min bɛ senna fala ye u kana n'a ye joona yaasa lafiya o bɛ se ka don cogo min na dugudenw kan nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na cadeau national don han an bɛɛ k'a lajɛ an ka jinin k'an koliji la waati gɛlɛman waati kuma tɛ sɔrɔ kɛ waati ye n'i y'a sɔrɔ a tɛ foyi ɲɛ i ye a tɛ foyi a t'i bɔ nɔgɔ la o n'i ma farati a bɛ dɔ fara i ka degun kan ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye ɲɔgɔlɔn dɔ bɔ an bɛna a sa yɔrɔ ma o n'i yɛrɛ y'a ye taji bɛ cɛ bolo nka ale ka mɔgɔ dɔ bɛ sa ka taji to a bolo ale bɛ ka feere jugu kɛ kuma min ale ka mɔgɔ dɔ sara dɔgɔtɔrɔso la k'a sababu kɛ taji ntanya ye nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Tajiko la an bɛ Asimi fo parce que jamana jɔ don kelen ko tɛ dɛ fala bi n'i y'a ye an ka dɔgɔtɔrɔsobaw kuma tɛ ka fɔ président de ye pano sigi an k'a fo o la o miiriya ɲuman min n'a sera k'o kɛ o y'a to bi an ka dɔgɔtɔrɔsobaw kɔni alihamudulilayi olu kɔni k'a fɔ ko u ka motɛriw banna wa ayi pano bɛ olu fɛ yen fala ye olu bɛ se ka baara kɛ o ye ala tanuba ye an b'a ɲini fana nagatɔgɔ dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen fala ye anw ka togoda dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen minnu b'an ka kin kɔnɔnaw la u k'u hakili to olu fana na yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na sabula min ye pano ye n ye dɔgɔtɔrɔso dɔ ye a b'an masurunya na yafala ye jama bɛ taa ye fana nka a fankelen ye pano ye a fankelen o ye énergie ye maa dɔw dalen don dibi la a yɔrɔ la u k'u hakili to o fana na fala u ye nin fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min u ka fɛɛrɛ ɲini tajiko fana na au moins ni nin ko n'a ɲɔgɔnna kɛra an ka kalo damadɔ kɛ min b'an fɛ yan an ka se o ma yanni an ka taa se muntulu mana ban an kana taa se duntulu ma o ka fisa a ko la kosɛbɛ fala ye tajiko hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a yira sa k'a fɔ min ye Panama Dambele ye ni ale ye circulation routière mɔgɔw ka ɲɛmaa ye contrôleur principal don ale bɔra ka kibaruyaw di siraba ka ko bɛna kɛ cogo di labɛnw bɛ cogo di u bolo an ka Panama lamɛn. An bɛ an balimaw an b'u fo an bɛ maliyɛnw fo u ka jamana kanu na k'an balimaw fo u ka sabali la k'an balimaw fo u ka muɲu na nin wagati na an bɛɛ b'a dɔn ko carburant gɛlɛya bɛ yen carburant tɛ sɔrɔ station bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ a bɛ sɔrɔ la station minnu na i b'a ye an balimaw u bɛ taga ka taga aran jɔ walasa u bɛ se ka carburant sɔrɔ nka o waleya kɔnɔna la degun dɔw b'a la min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an balimaw yɛrɛ ma donc o de kama an bɛ fɛ k'u kunnafoni pour que u ka se k'a faamuya kosɛbɛ an b'a ɲini u fɛ n'u taara aran jɔ station na u ka sabali u ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ fɔlɔ u ka fili kɛ kelen ye a kɛra bolimafɛn sen naani ni bolimafɛn sen naani don u ka fili kɛ kelen ye u ka fili ka k'a dama ni bolimafɛn sen fila fɛnɛ don u ka fili ka k'a dama u k'u gɛlɛya cogo bɛɛ la fili in kana yɛlɛ siraba kan n'a yɛlɛnna siraba kan a bɛ sira dɔgɔya ubiyɛn a bɛ sira datugu n'a dun ye sira datugu komi n y'a fɔ cogo min na ambulance min ni banabaatɔ b'a kɔnɔ n'a b'a la ka taga urgence la o tɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ ambulance min ni muso lajɔlen b'a kɔnɔ n'a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la o tɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ ani an balimaw bɛ t'u ka haju minnu na u si tɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ a dɔw bɛ na ni sira dɔgɔyara ubiyɛn ni sira barila a dɔw bɛ na ni accident ye n'a kɛra accident ye i b'a ye a kɔlɔlɔ bɛ se non seulement min yɛrɛ jɔlen don fili la k'a bɛ carburant makɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ se fɛnɛ mototigi ma n'ale b'a la ka moto boli ubiyɛn ni mobilitigi don n'a fɛnɛ b'a la ka bolimafɛn sen naani boli donc an b'a fɔ an balimaw ye k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ nin kɛwale ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ carburantigi bɛ n'a jɔ k'a ka carburant ta mobilitigi b'a ka mobili kɔnɔ a bɛ taa ka haju la mototigiw b'a ka moto kan a bɛ taa ka haju la ambulance bolila b'a a kɔnɔ a b'a la ka ambulance boli ni banabaatɔ ye nka f'an an ka hakɛ dɔw de dafa an ni ɲɔgɔn cɛ donc an minnu bɛ na
k'an bɛna aran jɔ ka carburant ta an k'an gɛlɛya an kana yɛlɛn siraba kan ni ka siraba dɔgɔya ou bien an kana yɛlɛn sira kan min b'a to sira tani ka segin tɛ se ka kɛ sira kan n'an b'a fɔ o ma ko ka sira datugu ka sira boucher a sira dunna bolimafɛn sen naanitigi b'a kan bolimafɛn sen sabatigi b'a kan bolimafɛn sen filatigi b'a kan donc n'a fɔra olu ka boli yɔrɔ korolen na a dɔw ni kunnaja ma kɛ a bɛ na ni sirabakan kasara ye ni sirabakan kasara dun kɛra a kɔrɔlɔ mɔgɔ si t'a kɔrɔlɔ dan yɔrɔ dɔn donc an ka laɲini t'o ye an ka laɲini ye an balimaw ka na ka n'u jɔ aran na k'u ka carburant ta ka taa u fɛ ka sɔrɔ fɛn m'u sɔrɔ ni mototigi bɛ tɛmɛ u ka tɛmɛ ka sɔrɔ fɛn m'u sɔrɔ ni mobilitigi bɛ tɛmɛ u ka tɛmɛ ka sɔrɔ fɛn m'u sɔrɔ donc an b'a ɲini an balimaw fɛ u k'u hakili to nin na kosɛbɛ n'u b'u jɔ aran na u ka aran kɛ fili kelen et que fili in fɛnɛ aran in fɛnɛ ka na yɛlɛ sira kan u k'u hakili to la kosɛbɛ u ka na u k'u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ u ka ordre d'arrivée jateminɛ ni min nana min ɲɛ ni min nana min kɔ o tigi k'a jɔ o kɔ mɔgɔw tɔw u muɲu ka aran minɛ cogo min na i fɛnɛ k'i muɲu i ka aran minɛ ten pour que an bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la an bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ lakana kɔnɔna la an ka segin an ka so lafiya kɔnɔna la k'a fɔ an balimaw ye fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan u kɛlen bɛ ka labɛn bɛɛ sigi sen kan walasa ni gɛlɛya min b'an kan a bɛ ta ka bɔ an kan joona cogo min na teliya la an b'o fɔ an balimaw ɲɛna